TVNOR filɛbagaw a bisimila ka don kibaru kɔnɔ ni a ka bakurubaw ye. Dantɛmɛ wale tigilamɔgɔw ye binkanni ta ni k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ min kɛra sababu ye ka maa 10 bɔnɛ u ne la ani maa joginen caman alamusa. Faransiikaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron a bɛ taamana ɲamɛkaw fɛ bi ni ka taa a ka finitigilakaw ka taa u bɔ ɲɔgɔn ye. Ni taama in kɔnɔ a bɛna i ɲɛda Mahamadu Isufu kan ni ka sigila baro kɛ ni ale ye. Conseil de sécurité jɛkulu maa 15 u y'a jira k'a fɔ o bɛna ɲangini ta ni ka a lase Corée du Nord ma juma min bɛnna décembre kalo tile 22 ma san 2017. Dantɛmɛ wale tigilamɔgɔw ye binkanni ta k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ wagati min na u bɛ yala yala ni ka dankari dantɛmɛ wale tigilamɔgɔw la kɛra sababu ye ka maa 10 ka olu bɔnɛ u ni la an ka finitigilakaw yɔrɔ ani maa caman minnu joginna. Niger sɔrɔdasi 6 ɲɔgɔnna ani Mali sɔrɔdasi 3 olu de nana bɔnɛ u ni la alamisadon binkanni wale dɔ senfɛ n'o kɛra Bamanju fɛ minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ Niger ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Faransi sɔrɔdasi caman n'o ye Barkhane maaw ye olu joginna kelen o sɛbɛkɔrɔ joginna o sɔrɔla mugujugu dɔ senfɛ o ye mun ci alamisadon ONU ka yɔrɔba dɔ la Tombouctou n'o bɛ tali kɛ Tombouctou Baniyanfan ka taga a Kilebi yanfan fɛ dɔɔni. O la n'i y'a jateminɛ nin yɔrɔ kelen na mɛ kalo tɛmɛnen u delila ka binkanni wale caman kɛ ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ o kɛra sababu yɛrɛ ye ONU ka sɔrɔdasi kelen k'o bɔnɛ a ni la. Binkanni wale mun kɛra Niger jɛkulu ma sɔrɔ fɔlɔ mun b'a sɛbɛnciya ko olu ka waleyaw don a kɛra yɔrɔ mun na an ko ma ko Abala ale bɛ ɲamɛ Baniyanfan fɛ kilomɛtiri 200 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Yɔrɔ in fana ni Mali de kelen don ka dancɛ bɔ. Maa 6 n'olu ye bayi k'a fɔ sɔrɔsiw ye Niger fan fɛ olu de bɔnɛra u ni la ni binkanni wale in senfɛ. O la o fana bɔlen kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ o maa 6 la maa 4 o ye u ka garde nationale maaw ye 2 tɔ o ye u ka gendarmew ye. Nɛgɛ kaɲa 19 n'o bɛ bɛn nɛgɛ kaɲa 18 na anw fɛ yen nɔ marifatigiw u ni marifajuguw i b'a ye k'a fɔ olu de nana mobili 14 ɲɔgɔnna la ka na binkanni wale ta ka yen yɔrɔ sɔrɔdasiw ka yɔrɔ sɛgɛrɛ. Sanu cɛ binkanni wale dɔ u y'o kɛ Mali kɔrɔnyanfan na i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u y'a jira k'a fɔ maa damadɔni olu bɔnɛra u ni la n'o ye maa 7 ɲɔgɔn ye. O binkanni wale o kɛra arabadon wagati min na u ye jan bila u ɲɛ. Mobili dɔ n'o ye Mali sɔrɔdasiw ka mobili ye ale de tun bɛ ɲɛfɛ a nana yɛlɛ mugujugu sanfɛ ani Nampala ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 30 o de kɛra sababu ye ka na ni binkanni wale ye. Bamanci ninnu wagati min na u ye nin ko in kɛ i b'a ye k'a fɔ u ma da o ma dɛ u ye mugu ci an ka maaw la. O la n'i y'a jateminɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yira k'a fɔ maa damadɔni olu bɔnɛra u ni la wa hali juguw fana i b'a ye k'a fɔ an ye dankari kɛ olu ka maaw dɔ la o kɔni ye an ka sɔrɔdasi 3 fa wa ka an ka maa caman jogin dɔw sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ. Mali jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko ATT a ka san 6 Senegal tanga kɔfɛ jamana kɔ kan a jirala k'a fɔ an ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita y'a jira k'a fɔ a ka nali ko a sabatira a kan kana an ka jamana kɔnɔ kari nata ni ka a bisimila. A sɛbɛnciyara ka ban Mali jamana ɲɛma kɔrɔ Amadu Tumani Ture ATT a kan ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ kari don san 6 tɛmɛnen kɔfɛ Senegal jamana kɔnɔ n'o sɔrɔla fangayɛlɛma dɔ fɛ mun kɛra ka bɛn san 2012 ma. Mali jamana ɲɛma mun bɛ yen bi n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ni an bɛɛ ko a ma IBK ale de nana kunnafoni in sɛbɛnciya jumadu an ka faba kɔnɔ n'o ye Bamako ye n'o bɛ tali kɛ u kelen don ka tile mun sigi sen ka kominiw ka ko la ni an ko a ma journée nationale des communes. O la a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ an b'a waati la k'a fɔ an dɔgɔnin ɲɛna n'o ye Amadu Tumani Ture a ka segin ka na don an ka jamana kɔnɔ. A bɔra fanga la cogo min na sariyaw y'a fɔ ten wa n bɛ kuma Mali tɔgɔ la n nana laɲini kɛ k'a fɔ n dɔgɔnin n'o ye Amadu Tumani Ture a ka segin ka na a ka jamana kɔnɔ. Nin kuma in nana fɔ
an ka jamana ɲɛmaa de fɛ sabula a y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bolo a waati sera ka ban u kan ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka soba kɔnɔ. N'i ye Mali jamana ɲɛmaa kɔrɔ ta k'a lajɛ n'o ye Amadu Tumani Ture a tun bɛ Dakar kabiri i b'a ye k'a fɔ u nana bɔ fanga la ka bɛn marisi kalo tile 22 ma san 2012 san 6 tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Amadu Tumani Ture ale bɛna don an ka jamana kɔnɔ. Maa mun ye a labɔ fanga la o ye Général Amadu Aya Sanogo ye wa i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ale yɛrɛ kelen don k'a yira k'a fɔ ko a nisɔndiyalen don ka segin ka don an ka jamana kɔnɔ. O la an bɛ don min i n'a fɔ sisan u ye Sénégal jamana ɲɛmaa fo kosɛbɛ n'o ye Macky Sall ye o ye a bisimilali mun kɛ ka ɲɛ. O la wagati dɔ kɛra dɔw tun kelen don k'a yira k'a fɔ k'u bɛna a nɔ minɛ k'a ye faso janfa o kɛra IBK de ka maaw fɛ. Amadu Tumani Ture u nana a yira k'a fɔ u tɛ se k'a nɔ minɛ o bɛnna san 2016 ma sabula bulonba maaw o jɛkulu mun sigira ka sɛgɛsɛgɛliw k'a ko la olu bɛɛ de bɛnn'a kan. Faransiskaw ka jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a bɛ taamana Nigerkaw ka faba kɔnɔ n'o ye Niamey ye. A ka taama in kun ye ka taa i ɲɛ da u ka finitigilakaw kan n'o ye Faransi finitigilakaw ye ani ni ka sigi ka kuma boloda u ni Niger jamana ɲɛmaa cɛ n'o ye Mahamadou Issoufou ye. Taama dɔ a nan'o boloda ka taa jamana kɔ kan n'o ye i b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛw kan walasa sanyɛlɛma ɲɛnajɛw a ka se k'o kɛ cogo min na ni a ka kɛlɛkɛdencɛw ye. Emmanuel Macron ko don n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye a ye wulikajɔ bɛɛ kɛ a ka san fɔlɔ kɔnɔna la fanga la walasa ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. Kunu juma don a y'a ka pankuru ta k'i kun da Niger kan. Noël n'o ye chrétienw ka seli ye a bɛna o ɲɛnajɛ kɛ sibiri don walasa i b'a ye k'a fɔ sɔrɔsiw k'a dɔn ko jamana ɲɛmaa b'u kɔkɔrɔ a bɛna jigin Niamey n'o ye Niger faba ye wa a bɛna u ka sɔrɔsiw kɔkɔrɔma don a bɛna yir'u la k'a fɔ a ma ɲinɛ u kɔ n'o ye opération Barkhane maaw ye wa u ka jamana ɲɛmaa maa min bɛ a ka dumuni dilan u ka ɲɛmaa n'o ye Guillaume Gomez ye ale yɛrɛ de bɛna taa ka taa dumuni dilan. Jamana ɲɛmaa ka nin taama in kɔnɔna la u bɛna kuma banbanciw kan minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka binkani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ Sahel mara la. O fana bɔlen kɔfɛ u ka kan ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ maaw la tɛmɛ wa ni dɔw ka baara fana ye ka maaw minɛ k'u kɛ jɔnw ye ni dɔw fana ka baara ye ka binkani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ olu kɛlɛli ko don ani tɔgɔnakaw gɛlɛya mun b'u kan. Emmanuel Macron ani Mahamadou Issoufou n'o ye Niger jamana ɲɛmaa ye a n'u bɛna kuma fɛn caman kan u bɛna kuma jɛkulu mun n'o sigira ni an kɔma G5 Sahel o ye jɛkulu mun n'o sigira sen kan walasa ka banbanciw kɛlɛ minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ani maa kuntanw bɛɛ lajɛlen o jɛkulu in na Mali, Burkina Faso, Tchad, Niger ani Mauritanie olu de kelen don k'u fara ɲɔgɔn kan. Emmanuel Macron ale bɛ fɛ hali bi jɛkulu in ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ o de y'a kɛ a bɛ ka wulikajɔ kɛ k'a ɲini jɛmaw fɛ jɛmaw ka se k'u dɛmɛ cogo min na nafolo kunda. O fana bɔlen kɔfɛ Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye a bɛna kuma denmisɛnninw ka kalanko kan wa n'i y'a jateminɛ Niger jamana ɲɛmaa ale bɛ ka wulikajɔ kɛ o baara la wa a yira k'a fɔ Faransi yɛrɛ bɛna dɛmɛ dɔ di nin ko in na nin baara ka sabati Niger jamana kɔnɔ cogo min. Katarkaw ka Amir a bɛ taamana farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna na a ka taama a ɲɛsinna Ivoirekaw ka jamana ma kunun juma Décembre kalo tile 22 san 2017 bisimilali la min kɛra bisimilaliba ye o ni Ivoire jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Alassane Ouattara ye a bisimilala a fɛ ni ka tila ka bonya kɛ a ye a ka nin taama in kɔnɔna na Côte d'Ivoire. Ni taama fɔlɔ mun nana boloda ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'o kɛra Qatar ɲɛmaa fɛ Sheikh Tamim Ben Hamad Al Thani a bisimilara wulada fɛ u ka pankuru jigin kɛnɛ mun bɛ n'o tɔgɔ dalen don u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ la Félix Houphouët-Boigny u ka jamana ɲɛmaa fɛ Alassane Ouattara. Jamana ɲɛmaa fila ninnu u kelen ka ɲɔgɔn ye u taara jamana ɲɛmaa ka soba kɔnɔ n'o ye palais présidentiel ye. Ni taama mun n'o nana boloda Qatar ɲɛmaa fɛ u ye jala dɔ ta k'a di a ma ni an ko a ma Grand Croix de l'Ordre national de la République de Côte d'Ivoire. N'i ye o jala ta k'a lajɛ jala foyi to o sanfɛ. Côte d'Ivoire ni Qatar
bolodi ɲɔgɔnna b'u ni ɲɔgɔn cɛ teriya sira fɛ ani baaraɲɔgɔnya sira fɛ kuma mun nana fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Alassane Ouattara ye. O fana bɔlen kɔfɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan Alassane Ouattara a ye hakilinajigin kɛ k'a fɔ ale yɛrɛ taara Doha ka bɛn mɛn kalo san 2013 ma a ye laseli dɔ kɛ a ka laseli kɔnɔna la Alassane Ouattara a y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛ hali bi u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ye Qatar ani Côte d'Ivoire ye. O la n'i y'a jateminɛ kunun jumadon u nana bolonɔ bila sɛbɛnnafɛn caman fɛ wa n'i y'a jateminɛ u nana jira k'a fɔ bolonɔ bilara sɛbɛn mun na o bɛ tali kɛ pankuru jiginkɛnɛw olu ka se ka labɛn denmisɛnninw ka ɲɛta farikolo ɲɛnajɛ seko ni dɔnko o fana bɛ se ka yiriwa cogo min na o kɛra Côte d'Ivoire minisiri mun ɲɛsinen don i b'a ye k'a fɔ maraw togoyaw ma ani nafoloko sira fɛ fo ka taa se Qatar olu fana ka o minisiri ma a kɛra jamana ɲɛmaa ka suba kɔnɔ. Conseil de sécurité n'o ye diɲɛ lakana tɔnba ye jɛkulu maa 15 minnu b'a kɔnɔ u farala ɲɔgɔn kan ni ka bɛn ɲangini kan k'u bɛna ɲangi ta k'a lase Corée du Nord ma an bɛ waati min na i n'a fɔ bi. ONU ka Conseil de sécurité ka sigi kɛra jumadon wa u y'u ka ɲangini wale ta ka Corée du Nord sɛgɛrɛ wa bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan. L'Américain olu de nana a laɲini kɛ u ye a yira k'a fɔ ni ɲangini wale u kan ka boli u ka taji ko de la ani Corée du Nord baarakɛla minnu bɛ u ka jamana kɔ kan ni ɲangini wale siɲɛ 9 de ye ONU bɛ ka mun ta ka Pyongyang sɛgɛrɛ laban mun n'o ye saba laban mun n'o sigira sen kan l'Américain de nana o laɲini kɛ o sɔrɔla mun fɛ Corée du Nord u nana u ka mugujugu dɔ de sifila n'o ye misili ye wa u bɛ fɛ k'a fɔ ko arme nucléaire u bɛ fɛ k'o ko de labɛn kabiri septembre kalo san 2016 waati u ye mugujugu laban mun sifilɛ o tun ye i b'a ye k'a fɔ a 6nan de ye wa o fana bɔlen kɔfɛ u ye misile baden ci mun yirala ONU fɛ k'a fɔ jɛ tɛ kɛ ni a ye l'Américain alamisa tɛmɛnen olu nana ni fɛɛrɛ dɔ ye k'a yira k'a fɔ ko in kan ka taa sira mun fɛ wagati min na u ni Chine u ka sigi kɔfɛ an'u ka kumaɲɔgɔnya kɔfɛ Chine dun ye Pyongyang teri de n'o ye Corée du Nord ye o la n'i y'a jateminɛ u nana bɛn a kan k'a fɔ novembre kalo tile 28 tɛmɛnen Coréens olu ye mugujugu mun sifilɛ a ko man ka to fo k'u ɲagi u y'a yira k'a fɔ Corée du Nord bi o ye jamana mun n'i b'a ye k'a fɔ n'olu kelen don ka na ni kojugu ye diɲɛ kɔnɔ Amérique ka lasigiden n'o ye Nikki Haley ye ale ye muso ye o ni jɛkulu kɔnɔna la o kɔni y'a yira k'a fɔ ɲangini wale kura mun taara ka Corée du Nord sɛgɛrɛ o b'a yira k'a fɔ Corée du Nord ɲɛmaa n'o ye Kim Jong-un ye ale kelen don ka na ni waleya mun ye waleya in diɲɛmaa bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ jɛ tɛ kɛ ni a ye wa o b'a yira k'a fɔ a bɛ sira mun kan sirankolon don a kan k'o sira in ta k'o da ye. Philippines jamana kɔnɔ fiɲɛci ani nɛnɛ kɛra sababu ye o fiɲɛciba min ni ale wulila kunun juma décembre kalo tile 22 a kɛra sababu ye ka maa 137 ka olu bɔnɛ u ne la maa caman olu kɔni kibaruya ma se ka dɔn fo an bɛ waati min na i n'a fɔ bi ka sababu kɛ nɛnɛ fiɲɛci min ni a wulila olu ka jamana kɔnɔ Philippines kaw fɛ. Fiɲɛba dɔ wulila a fiɲɛ jumadon ka bɛn décembre kalo tile 22 ma a kɛra Philippines orodu yan fan fɛ n'i y'a jateminɛ fiɲɛ mun wulila a nana boli yɔrɔ mun bɛ ni an kama ko Mindanao a waati min na fiɲɛ tɛmɛna maa 134 olu de bɔnna u ni la maa 10 bonyanko ka yɛlɛ o yɛrɛ sanfɛ olu tunna kibaruya ma sɔrɔ olu ka ko la fɔlɔ o la n'i y'a jateminɛ sani ni fiɲɛ in cɛ fiɲɛ dɔw delila ka wuli a kɛra sababu ye maa 30 ɲɔgɔnna ko olu bɔnna u ni la u ye jateminɛ kura mun kɛ fiɲɛ kura mun n'o fana wulila a yira k'a fɔ maa 133 olu de bɔnna u ni la maa 10 ɲɔgɔn bonya ko olu tunna fiɲɛ in wagati min na a wulila a kɛra sababu ye ji ye tiɲɛni kɛ fan bɛɛ fɛ ka dugukolo namaya wa a kɛra ka dugu i b'a ye k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen labɔ sabula duguladenw olu tun tɛ se ka to u sigiyɔrɔ la cogo si la ni ye Philippines ta k'a lajɛ san o san fiɲɛ jugu mun bɛ wuli yen nɔ a bɛ 20 ɲɔgɔnna bɔ nka Mindanao n'ale ye i b'a ye k'a fɔ duguba ye u ka jamana woroduguyan fan fɛ maa 20 de bɛ dugu in kɔnɔ wa i b'a ye k'a fɔ fiɲɛ in tun tɛ se yen nɔ
nka wagati min na fiɲɛ nana wuli minda nawa juma don a yira k'a fɔ a tɛmɛnen ye a y'i kun da u ka jamana tilebiyanfan fɛ a tɛmɛna yɔrɔ min fɛ an ko a ma ko suli n'o ye u ka ji sanfɛlaba dɔ ye wa a yira k'a fɔ fiɲɛ yɛrɛ a bɛ ka lɛrɛ hakɛ min boli i b'a ye kilomɛtɛrɛ hakɛ min boli lɛrɛ kelen kɔnɔ o ye 95 ye bisibiri don ka bɛn desanburu kalo tile 23 ma u ka jamana kɔnɔ wulada fɛ wagati min na tile bɛna bin i b'a ye k'a fɔ fiɲɛ jugu in a nana se yɔrɔ min bɛ yen ni an kuma ko Palawan fiɲɛ in u y'a tɔgɔ da ko Tɛmɛla n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ tile damadɔni bɔ sani ni fiɲɛ in yɛrɛ ka wuli fiɲɛ dɔ fana wulila u ye mun tɔgɔ da ko Kɛtaki o kɛra sababu ye Philippines camancɛ yan ka maa 54 k'olu bɔnɛ u ni la maa 24 olu tununnen do fɔlɔ. TV Nord filɛbagaw ni de kɛra aw garijɛgɛ ka bi don kibaru kɔnɔ an b'aw fo a ka filɛli ko ɲuman na an b'a fɔ ko aw ka mɛn ni ɲɔgɔnna sigida wɛrɛ.